aflebo wabe fuli ni wala nyimando o soro ka daw kelen na bela jelema ka fawyi ka kaw bismillah dugo kelen jera minye dugo kungan kuye amina sigini ala ka je ka barka da Allah sabu ka bo wala misala ka sibi denena ko chama ulukera o wa ala sona ka ni wati indi ama soro basi fositi ana ka beni don na don fananye ne oye ashura don bai o kuma na amba falai ka barka ka soli ka kana binimo bela jelika ka amma sawte ko fo baro be ladia aw munu fe ka aw fo aw munu be yoro jan fe aw munu be yoro suru fe ka ni nyon tuma ni anga wati selenye ala kane sababa be dogo kun kura min ala yodi ama ala ka dogo kun ke kayira yambulu ala ka nyini fo mbele jelen ke soro fe nyi ambisira ngunu nyi ala kan kisi ka bo ulu toroma ala ka jamana in kulusuma ali sala ka basigi ulanati hamino nyi minya anyira kunde bado ala ka no ko yanye bi domba nyere o kama mbado minye onga dine mawyan se ka baro se ka sora mo fuli kula kada min kunungo ka sebila bato chamankera o blasera lu chamankera dine mawire fana fe ambe ala deli ka fo ko ala ka ake uyere yesini nyesigiye alisa ala ku umme ankoro o kuma ninya on sigilenye do ko o boroka ka be akle foloma aketo o be nyini kanon bo fe mi ko chamanyo o be jamana kono nana ngele yaw dada be nywanka o kuma bi ashura doni yayi kafo onga jamana marabo yereye utu baramake an fananye bi ashura inta sabu dumba don on se ka tema aka kan sisi yanga jamana o gele yauka o dogo kun nawnye paranya kelenge ke kasigin ko dogo kun fla teme bawla anyayi jamana marabo ko ni nyewele bla malidumma ibi dine wo dinela iki tuika bato yorola ni kadwa uke kada jamana yere abidanga min ko ni uka fere wale tigilamo uluka wulika jola wana anyele mana tugu ka tanya tuguni minye kana anjo wati yere tugala odi ka fo dala dumunu fon songo unte san odi buka geliya ba obuka kunungu awya ka fo marabaw yere nyanyi wala samimba to kunu uga seka nyesoro ni dala dumunu fon ku folo buyini no mama kunya fon do fana ina fo taji ina fo buru o kibariya nunu ulu bela jelinyi dikunyi okuma onye bisoro namanya ka fo ko duwawu bi ke bi batu bi ke bi anko ko renouveau ka dugo kungan ko la amene wati yere soro fana ka aw yere fana wele duwawu jumen bi aw bulu bilasrali jumen bi aw bulu aw yere fe jumen bi ke boday an fe wasa an ka bonu ko la ka damine faria wale tigina mo ube ka digu mununda anka aywa ka bo o yorola kana bla minye dala dumini fon gele ya mi fana ni o fene digu ubi on bi se ka fara jamana marabo ka boda jume fenen di ningele ya nununka on mi se ka fara jamana marabo ka bilasrali jumen di o on yere bi ka do jumen ke fosu banye sabu alla de be da kuna dido ma kana tike dawla o de la on ye bi ko ni soro kani fara nyonka kani ke on sike kunyi o kuma bunyani kara makon nana adel be ne ga jurula bla aw yu uka ka fo mu kam bi segi funi segi fu ani segi ami baro sigi o sigi chukula ni mamunu nu bi fe ka do aw donke o bi be munu bi fe ka boda yere di ama o bi be aywa kene sigile yeni anga ta fene ga karafi allo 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 ini sogoma allo somo ko bedi alhamdulillah balma ke ito ko edi kabo mini allo aywa ne kekra fe amitanye ka foko ne ga jurubi kanu mbaw ka blala mukambi segi fu ni segi fu ani segi nayo kori amenyu anzoro eni sogoma allo allo ote basi alisa kanu mbaw ne ga juruba aw ka blala bi domba yembado ma chama sida urudi ula chama sida batula o ti abali munum bi ni no labe ne no baroka mafana banyi no fe ukabo mi manga untula uka bo ulutula wala sanga se kanywa soro ini sogoma ama munu alisa ni kala je ni angar tege kera mami anotigi na nywanzoro dugo kunga koka allo Salim Masra da mu yede ban sogoma Diallo katika ubedi ba si fo sana alhamdulillah
denbaya dun baasi foyi tɛ ayiwa Jalo an kɔni sigira bi ni duwawu b'i fɛ walima ni bɔda min b'e bolo wasa an k'o fara jamana marabaaw ka fɛɛrɛw kan awɔ n bɛ aw fo aw ka cɛsiri ni wuli ka jɔ ni faso jɔ ni nisɔndiya la fɔlɔ o diyara an ye kojugu Jalo ka duwawu k'aw ye baara ye aw k'a bila kɔrɔ ye aw kana bila bana ye yarabi ala ka sankɔrɔta di radio ni télé a n'a baarakɛla bɛɛ ma ami amina yarabi ala ka Mali sumaya ala ko duwawu minɛ Mali bɛ bɔda sɔrɔ ni sira o sira ye ala k'o sira nɔgɔya maliyɛnw ye ka sira nɔgɔya an ka ɲɛmɔgɔw ye amina yarabi mɔgɔ o mɔgɔ n'i bilala Mali juguya la ala ka doni da i kun i tɛ se doni mun kɔrɔ ala k'o kɛ bi don barikama in kama amina yarabi ala ko duwawu minɛ jamana o jamana armée ko k'i bɛ Mali armée tɔɔrɔ ala ka doni da i kun i tɛ se doni mun kɔrɔ yarabi jamana mun den ko k'a bɛ maliden tɔɔrɔ ala ka doni da i kun i tɛ se doni mun kɔrɔ ala k'o kɛ bi don barikama in kosɔn amina sirifu ni waliju ni dɔnnibagaba mun b'an fɛ yan ala k'a kɛ olu bɛɛ lajɛlen bonya n'u karama kama yarabi Mali a bɛ lafiya sɔrɔ ni sira o sira ye ala k'o nɔgɔya an ka ɲɛmɔgɔw ye ala ko duwawu minɛ Jalo ala k'a tɔgɔ duman di u yɛrɛ ma amina ne bɛ mun fɔ dɔrɔn ka denmisɛnnin hakili la o ye an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an k'an ka faama ninnu dɛmɛ u bɛ baara mun na an ɲɛ b'a la an se ye cɛsiri mun ye an k'o kɛ u ye wala o ye ne hakilina ye ayiwa nin diyara n ye kojugu an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Jalo k'a ka tikaw bɛɛ lajɛlen ni marakaw ni bobo ala k'u bɛɛ kɛ filaw ye a ka kɛ ten ala ka lafiya di amina yarabi Jalo ala k'o duwawu minɛ ko sɔgɔsɔgɔ ka sabali dɛ n'an bɛ waati la i bɛ jisumani furu o ka fisa ji tɛ se ka min bi nka a bɛ bɛn 28 08 28 allo bonjour somɔgɔw bɛ di allo allo somɔgɔw dun e tɛ bamanankan mɛn wa ayiwa i yɛrɛ k'a fɔ c'est bonjour vous allez bien ayiwa ni bamanan bilala tubabukan fɔ la kɔni a bɛ gɛlɛya saw an na nin kɛ nin cogoya ni ɲɛ ten ale yɛrɛ fana ka nɛgɛjuru ma sɔn k'a lajɛ a k'a dege bamanankan na an k'u fɔ o de bɛ sɔn ka fisaya ɲɔnɛ n'an taara nin dɔɔnin a fɔ fali tɛna ye sange kɔrɔ anw ma lɔgɔli allo somɔgɔw bɛ di n fa e tɔgɔ ye di ka bɔ mini Yusuf jamu Yusuf Diko i b'an wele ka bɔ min Duwanzankaw dun nɛgɛjuru kɔni ka nin dabila sa a duwanzan jamjamba in na nka a bɛ faamuya halisa ko kanubaw k'u banba ni ala sɔnna ma ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la i ni sɔgɔma Kolokani i tɛ maa bonya de o de b'a to i tɛ kɛ maa fɔlɔ ye kuma caman na baasi tɛ nɔ nɛgɛ de ma ɲi n donna o ma a tɛ a tɛ sɔn ayiwa Kulibali ani bara nse bi kibaruya i ye faamuya sɔrɔ a la n ye kibaruya n ye dɔ dɔn depuis a ma daminɛ ayiwa tabarikala n ko anw yɛrɛ amateur n y'a fɔ i ka kɛnɛmusonin anw ye amateur an bɛ thème ninnu dɔn ka sɔrɔ ma sigi ɲɔrɔ aw bɛ yeli kɛ nɔrɔ la voilà Kulibali voilà parce que ni jatigɛ wale ta ninnu an tun t'o bila a kun na mais ni ye vie chère ye prix kumaw ni fɛnw ye hakili kɔni tun b'a la o de bɛna bi kɔni ayiwa tabarikala voilà an bɛ daminɛ fɔlɔ an yɛrɛ ka thème miiri n'o ye prix ko ninnu ye an kɔni bɛ min fɔ gouvernement ye gouvernement de nɔ ye ko ninnu ye Amidu soni k'a fɔ ko gouvernement nɔ don aw yɛrɛ fɛ yen nɔ Kolokani a bɛ cogo di sɔngɔw sukorokow ni malokow ni non o bɛɛ ka gɛlɛn parce que sukoro kilo 160 bon n'i y'a jateminɛ a ka gɛlɛn ayiwa comme kilo tun ye 90 n'a taara k'o ta sukoro kilo 2 sɔngɔ bɛ taa don kilo 1 na se tɛ bɛɛ ye jamana in kɔnɔ bon bɛɛ den dogolen don ni sukoroma de la n'a ta la a tɛ min i ko in jalaki k'i b'a da marabaw kɔrɔ mun na cogo di voilà merci parce que mun na olu bɛ subvention min kɛ jamanaden bɛɛ ka nafolo de don k'a ta k'a di dɔw ma k'o ka se ka fɛn prix digi quoi bon o tɛ sɔn ka prix digi même temps an bɛ bitigitigi caman ɲininka kun jumɛn na nin bɛ kɛ o b'a fɔ de n'i taara minɛn san sisan i bɛ taa te san i bɛ taa bɔnbɔn san i bɛ fɛn wɛrɛw san u bɛ facture k'a bɛɛ la mais n'a sera sukoro ma u b'a fɔ k'u tɛ facture k'a la
mais pourquoi bɛɛ dun ye jamana minani a kan ka feere jamanaden ma parce que mun olu tɛ sɔn ka facture kala n'a fɔra ka taa fɛn san 6000 k'i ka n'o feere 120 o dun bɛ t'i jɔ 6000 kelen na e bɛ manani k'a la i bɛ transport k'a la bon bi sukaro yɛrɛ i famana ka sɔrɔ a bɛ 6000 ni 800 de la Kolokani bon o ko bɛ taa cogo di e bɛ taa san grossiste minnu bolo olu bɛ a d'e ma prix gɛlɛn na bon a bɛna f'e ye k'e k'a feere nɔgɔya la ou bien ni contrôle-kɛlaw bɛ na olu de bɛna bitigi minɛ e bɛ tila ka taa 20,000 30,000 sara bon e dun b'a san min bolo gɛlɛya la o bɛ yen o yɔrɔ dɔnnen don jamana wari bɛ ta ka di min ma olu de bɛ k'a dogo u ban k'a di mɔgɔw ma nɔgɔya la o tɛ risque la foyi ne ye min miiri dɔrɔn Adel an ka opamubaw de bɛ jamana kɔnɔ fan bɛɛ jamana yɛrɛ ka minɛn importer ka na n'a ye ka n'a bila o magasin baw kɔnɔ tulu ni sukaro ninnu mɔgɔw mago bɛ jɔ fɛn mun na balo yɛrɛ sira fɛ ka caya u ka mɔgɔ dɔ ta ka sigi a da la k'a fɔ bon ni mɔgɔ nana kana bɔrɛ 20 feere mɔgɔ si kelen ma i b'a feere 5,000 ni o banna sisan a tigi ka taa ni min feerela dɔrɔn compte dɔ ka dayɛlɛ wari in ka bila o la ni min feerela compte dɔ ka dayɛlɛ wari ka bila o la maintenant o ye État yɛrɛ ka bitigi sigilen sisan mɔgɔw bɛ taa fɛn san mais bɔrɛ 20 kana feere mɔgɔ si kelen ma tile kɔnɔ o tigi bɛ t'o feere n'o banna o tigi bolo a bɛ na ni dɔ wɛrɛ k'a bila a bɛ san mais a bɛ taa jamana wari ta k'a di minnu ma olu yɔrɔ dɔnnen don sisan an bɔra ka fɛn lamɛn ka b'a lamɛn ko wari dira minnu ma o m'a kɛ ka ɲɛ komi a bɛ olu minɛ olu la k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma yala a ka minɛ o la k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma minnu ye jamana wari minɛ n'u m'a kɛ ka ɲɛ o ka minɛ k'u don kaso la n'u minɛna sisan maintenant a bɛ di mɔgɔ kura minnu ma o b'olu lasiran quoi o de ye ne ka faamu ye quoi fo jamana de ka jɔ a jɔyɔrɔ la Amidu an y'o faamuya n'o kɛra jamanaden bɛɛ an bɛɛ ka hakilina ye transition ye ka taa ɲɛfɛ mais gɛlɛya mana se yɔrɔ dɔ la min fɛ caman mi yɔlɔyɔlɔ dɛ parce que ni dɔwɛrɛ m'u yɔlɔyɔlɔ kuma b'u yɔlɔyɔlɔ quoi an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲini d'an ma amina yarabi ala ko dugawu minɛ voilà mɔgɔ minnu bɛ contrôle kɛ fɛnɛ k'u jija k'a mɔgɔw ci u ka se ka yala fan bɛɛ n'u ye bitigitigi minɛ n'u ye mayiga minɛ yɔrɔ min na a y'a san yɔrɔ min na n'u ka sɔn ka recycler a la a ka taa yen ka taa bolo si yen na o fɛnɛ y'a bɔ yɔrɔ min na a k'a bolo si yen na mayiga ye mun k'i la ne ko ka minɛ sisan maintenant u ka taa grossiste nɔfɛ fɔ dabanani na n'ala sɔnna ma Kolokani an bɛ dugawu kɛ bi Asura ye ala ka barika don jamana in na ala ko dugawu minɛ jamana in kanubaw ala ka barika don la amina yarabi maa maa bɛ k'i jamana ka ɲɛtaa fɛ ala k'i kɔda fiɲɛ na yarabi ala ka fɛn da i kunna min b'i hinɛ jamana yɛrɛ kɔ amina yarabi ala k'o dugawu minɛ k'ala kama kiraba Muhamadu kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam Kulibali ala ko dugawu minɛ an b'i fo k'i wale ɲuman dɔ anw b'a bisigi ka fɔra bara da ɲuman de la a bɔra da kunnandi de la ala ka a minɛ ni ala sɔnna ma an bɛ Kolokani bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la nɛgɛ kaɲa kɔnɔntɔ sangaɲa 14 kɛnɛ bɛ kanubaw olu bolo bi Asura donya in na anw y'a sɔrɔ ka kɛnɛ di aw ma kanubaw aw minnu bɛ fɛ ka dugawu kɛ aw ka dugawu kɛ aw minnu bɛ fɛ ka jamana marabagaw halisa u bilasira an bɛ ka bɔ ni dingɛw kɔnɔ cogo min ka kɛ ten i ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa kɔnɔntɔ sangaɲa 14 kɛnɛ bɛ kanubaw bolo jɔn labɛnnen don ka bɔ ni anw ye wasa anw ka bɔ dibi la 28 fune 8 fu ani 8 allo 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 somɔgɔw bɛ i tɔgɔ ye di ka bɔ min renouveau don allo allo somɔgɔw bɛ di donc wala ni mandi baro la nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ taa ɲɛ vraiment an kanubaw ka sabali an ka sabali bunadamaden ko de don a ye sabali a ye ɲa kalandeni ma deli tɛ kɛ fosi ye ni aw tɛ ne y'a fɔ n ko ne ye kɔnɔni ye ne bɛ fɛ ka pan nka n jolow ma ja aw de bɛ se ka ɲa ne ma ka pancogo ɲuman o di ne ma ɔ baro a diya kɔni ye basigi ye walasa minnu bɛ ka lamɛnni kɛ olu fana ka se ka tɔmɔ k'a la nka n'aw y'aw to baroda wɛrɛ la k'aw bɛ aw sen don renouveau baro la a bɛ gɛlɛya n'a y'aw to baroda wɛrɛ la k'a fɔ k'aw fana ka nin jabɔ ja fila a tɛ sɔrɔ baroda kelen na o kuma n b'a aw deli a y'a lajɛ vraiment minnu bɛ baroda la walima n'u bɛ tele kɔrɔ n'u bɛ baro la n'u bɛ ka ligne ɲini u k'a lajɛ u ka bɔ barokɛla ninnu kɛrɛfɛ walasa an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ baro olu ka sanuya nɛgɛ kɛrɛfɛ ni maa dɔ bɛ an bɛ taa fɛ allo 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 somɔgɔw bɛ di baasi tɛ i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min Saka Jalo to ka bɔ Sabalibugu Saka bi sabali bi ka lamɛnni na datugu Sabalibugukaw don
Bacho tula. Nti. Bon, no na nega la ni. Bo wala je waka sebe san songo la waina ko tulu ni maloni san. Bo kra wana kra wo se won bo be jan ko du. Sino ambe amalon be ambe la sin san watini na. Me wala malen le malen te ko ngore fe wo. Bon asira ga dobo balo ni tulu ni san na sa. La ga da ni be sabati wa si bien era la. Ne le pega fasim bien era no ko nyoro na ne ba. Ati an ga du la kana ku tena me alan asmusa wa la kana be samba. Awa dugu yoro jumai. Bon ambe par exemple encore je repris de en plan. La kafsa c'est ça. Voilà, ça mais an wani ga la ni me dro a ga la de dro a kuma commerçant ça. Aiwa ka dobo songola. Voilà, wa dobo dumuni fa na wa. Yoro ni nasira wo ke sano aka ku tore do jamo ko ju. Aiwa sangare. Voilà, o do mene fa fa. O diara nya kujugo. Ala yi bolo mi adara. Amina rabbi. Ami foki wale nyumando. Anye magale soro munyi sindo wanga barula bataki sirala akwa bi fulini wale nyumando soro kadi ama. Dala dumni fon songo ko ula ako jamana ku kanka chorike menye anga sambaga uma no ye grosisi ye hali anga detayon ku kanka taw ko kusebe ni ku sebe koro bishi mimbi ato ukasongo ko ni ulu nogoya ako kuma chamana ale bi jalaki bi on mana na keleke mena mi soro obi chari jema ba do ka foko ni bi on bulo kuku u chari li dobo ula kusebe no bi se ka joyere o ka jo ako na bora yeni no mimbi tali ke sigdala mawla kan joro babe demeina jamana ko ni o famfe o wa ka boy fana jamana yere fana bisi munu ni ulu balaka jogo kala munu balaka ni wale nunu ko ni ke ko ka choida uko songo bisi kan no ka to mi walima halin ni kasula do yere bisi ka dairula wala sa ko ka no ya aywa ko kay de charge nunu yere u ka bunya utatu ko mi akatu utuko yalla alo nyari samme nyaka bataki amba fo so madina dante fulimina mukam bi segi foni segi fu ani segi dugu kun kanko allo Madam Jara Samake Adel. Iya ta sai segu ko wedi. Sego bifo. Alhamdulillah. Ala ta hera kanin. Amina rabbi. Ya rabbi ala ta ni wasa. Amina. Kan je ki juru bebo. O bela jelen kulubila. Ala Muhammad gasile ka kuma kan ni wati na dumutu ko ina. Ni do ka be ta gwani jete. Tabarakallah laka do o bela jelen. Jamana ala kan ni basigi ala kan ta kala here. Amina rabbi mfa. Asura ni na yoro ala ka duau ni serkati jadi. Akaketi. Anti foi sura ka temanga malinda. Aiwa. Ko ni ami ko do kuma kan here ni ga ne yete pura foi da la. Ko ni transition mo here ina ko gale sema kidi to na. Ka butiku ke. Il y a tellement de jeunes économistes chômeurs. Vous verrez que quand il y en a qui pourri. Ah bon. Vous verrez que Johnny, produit de première nécessité, paix. État est recapé. Aïwa. Moi, c'est fura pour État la note. Oui, ou ka ko bela jele mine u yere bolo la ka juru ku mine. Voilà, nous y a marché de euro et ça va dessus. Aïwa. Parce que faut qu'à faire les femmes. Madame une thème la démocratie là. A fama a chama ni commerçant de baraga nyonte. A chama anga famo de kan na fulo bukulo. Donc tant que avec comme ça pour que ça ka famu dron. Commerçant ta mau pour y voler de ça. Donc on fera quelque chose que ta mau de me pour rendre la vie chère. Aiwa. Comment ni ka kula de mais c'est ça la réalité là, il faut le dire. Les jamais ça panga signer des pognons quoi. Anga signer pour des. Aiwa. Tant que transition yere ma jonai faire des boutiques être des jeunes pour vendre. Car faut qu'avec du commerçant de demain. Les commerçants et les choses anim maraba chama de parakinyon. Chama fama korom ngana pour de boubou. Donc uru fana ka usebu de menemi hode ka pengele. Mai de ne kwe. Lu ya ngini yoro baje. Tension kunna ma fanga ba for dem tanke tension de lu.
ulu di ka joni tense treni sike ka yoro dojo ube ka yoro dole yere ka te aiwa ma fi numo ke pratala aiwa kara ka bana tala aiwa ni bilasiralu jarani kuma mi ala be ala ka sagare ira amina rabbi mfa jamana ndi jo ma fi ni ala sonna andale mbola jamana ndi jo andi ala de libra nga ala kan bana he aka gele ko sa te go aiwa gere bi malde plebi ka sabu ke muye mali be kanga poranya de ni donc l'Afrique entière regarde le Mali a ce que no wala de mais c'est ka jugu adama dema ma ti ba do ko ngodi ala kan ki ko to bisa ta to mamalu ala kan ki sa ko ngodi ma de malo ki fa ala kan ki so donc transition bi c'est de ke ujera ka jona e ko kana di mo ko sima de lu ya di mo waje na la sona a ministre halu mi gouvernement be ci ka do ra jo c'est la même chose il faut qu'il prenne ça bras hey asini ni asini ga mo to ba no ka fa na la sona u ba fay fura kini na re uyera ka yoro jo mo patri sugel ni to talo ba amana di matti di mo mama andi nene be kuma ni neti ke foye ko tan na ya di andro na ko ni pa ma do nyo ke no ti pa na do ni pa na ba ke ni gere ai ko ni ko o fam yara tala ana ki ko nyo il est grand temps qu'on se dit la vérité il faut le dire aywa les hommes vont les malheureux c'est ka fuito lam fa ma si les hommes vont les malheureux kami diko fu ta el merji ana ta don doni na la sona on va madame Yata Saidi ko hambe afoka ne do wonu bela jalen fo sigu mbidu sigu siko konona na siko FM konona na ka foli di kidama kida yarma bo kani ce kanu yala on jelembe kuma barade la o kuma dawla afadi nyaka bu wonga barakela fefe be ni kuma barayina habela jale kala nenen kanu ka do ka ko nyi dinyi ko nganka deme malikum law awni ci awyere allo allo ay wale tigila maka labe on uluma sabati anti bosigu kasoro ama walidina nini yere de nani fu bami ndaw hali nini be digi bato mankane la ayatu anga bami fu bami sona okuma nakate wali tawfe okuma muna alati ke ay refana tawfe kani ti ka adaw nanye bami fu on be fuli di minye falaw nani mba fana masigu amadonu kuyate alete madame kuyate baje kanunti alede do o ni ce ko kabi ko ke na furum so maso atinya baje alaka baka do ikola mukan bi segi funi segi fu ani segi dugo ku kanko allo ini sokoma allo so mo ko bedi wa nche mfa ito ko idi kabo mi allo ibi nyama ibi ka lamen nanda tuku nyama ibi ka tele datugo kurba jidila toro foyte ne na yere du wakat je batedo kala jula sangwe ka bomi allo jabate ça va ibi nyama ibi tele datugo anga baroke voilà kika tele datugo iba wele ka bomi ki jangal de me ngi tele fa jabate ça va aywa ibi simila ambi lame ça va ibi aketo dono agetila voilà iba wele ka bomi malma muso kurba jidila nebe ala tanu jabate dembaru baradaw ubela jele meherela aga bara ya diaranye ko sobe emission bulumbe na ala ka diala yi jabate jamana koni ambe doge jamana ya aga katanye di jamana ma amina rabbi ala ka jamana sangrota ajurna mulumbe jamana deme ambe doge ka o ala ka sini kenan damma amina rabbi no de jamana be tabolo min nabi jamana dembe la jele hakili sigilan ambe kontalin dubbi je la kandate jamana te se ga dia namu jabate wala la kanda mun be jamana kono ambe duwa ala kala kanda usabatu ala ko duwa min anyi
Voilà, alhamdulillah, bi koni an bɛ tradition mɔgɔw fo kosɛbɛ. I ye cɛsiri min kɛ wallahi an bɛ dugawu kɛ Ala ka cɛsiri Ala ka taɲɛ kɛ. Jabate o b'a yira k'a fɔ ko lakana bɛ ka basigi dɔɔni dɔɔni wa? Wallahi alhamdulillah bɛɛ hakili sigilen don. Ɔ n'an bɔra o la fana min ye da la dumunifɛn sɔngɔ kow ye gɛlɛyaw bɛ yen nɔ e yɛrɛ fɛ an bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔ cogo di? Baloko kɔni alhamdulillah sigida ninnu ni fɛnw ninnu na alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ gouvernement fana a ka seko kɛ. N'Ala sɔnna. Voilà, hakili sigi baara tɛ wa? E yɛrɛ fɛ u kan ka bɔ sira jumɛn fɛ n'o bɛ kɛ sababa ye? Voilà, an bɛ yafa ɲini kɛ Jabate fɛ a ye min fɔ o bɛ somɔgɔ sama bɔ an bɛ sira voilà, ne yɛrɛ bolo vraiment a ma nɔgɔn nin cogoya la Batoma Kane an ka taa ɲɛ an bɛ yafa ɲini kɛ vraiment a man di ne ye ka nɛgɛjuru tigɛ n kanubaw la mais ne b'a fɔ k'aw k'a kɛ cogo min n'a ma kɛ ten n fa a ma nɔgɔn yafa o de bɛ n bolo ka da nin kan dɔrɔn ɲɔnɛ secogo foyi tɛ n na ni n ka a tigɛ kɔ sɔgɔmaden in na min y'an kanuba ye hakili foli ni waleɲuman dɔ kɛ an ye a ko kow ma nɔgɔn k'a bɛ ɲini juraw de fɛ u k'a lajɛ u ka kow sɔn nɔgɔn ɲɔnɛ ko sigidalamaw ko an sɛgɛnna an ɲanina wa an tɔɔrɔ la Sulemani Gueye nin y'a ka bataki ye an b'a fo ka polisiw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔya la ka kɔn ale ɲɛ min y'an kanuba wɛrɛ ye o fɛnɛ ko foli kɔ ko ale bɛ a ɲini marabaw k'a lajɛ kow ka sɔn nɔgɔya u k'a sɔn nɔgɔya ni jumɛn ye o ye kunnafoni carili ye kibaruya bɛ kibaruya la an ka finitigiw kun kan k'olu man kan tɛ ka cari nka ko kuma caman na i b'a sɔrɔ kunnafonidilaw bɛ bɔ a kow kalama n'olu bɔra a kalama jamanadenw fana bɛ bɔ a kalama ko o de fana ye dekun ye ko in kɔnɔna na k'a bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye asura min n'an b'a la bi nin don in k'Ala ka nɔgɔya an ye a caman caman o kuma an b'a fɔ amina yarabi Burasiri bɛ ka bɔ Kati ni y'a ka hakilina ye mukan bi segi fo ni segi fo ani segi allo i ni sɔgɔma allo somɔgɔw bɛ di denbaya don i tɔgɔ ye di ka bɔ min allo i tɔgɔ ye di ka bɔ min ne tɔgɔ Adamu Kulibali ka bɔ Lafiyabugu Adamu Kulibali Adamu Lafiyabugukaw don baasi tɛ yan mɛn e bɛ ka anw sɔrɔ télé de la wa radio de don ne ka lamɛn télé de la i bɛ ɲaama i b'a datugu walima i bɛ bɔ a kɛrɛfɛ awɔ n y'a mɛn yafa ɲini bɛ kɛ kanubaw fɛ bi ta ma nɔgɔ bi ta ma nɔgɔ nɛgɛ karafe bilama a ka kala o tuma na ne yɛrɛ na kalaya nɔfɛ somɔgɔw bɛ di ali sɔgɔma kori baasi t'i la a dari samage naamu bi ko a diyara ne ye Lasi de don Lasi baba Lasi wala denbaya don baasi foyi tɛ ayiwa an ka bi masala e bɛ fɛ k'i da don a la wa e bɛ fɛ k'i da don an ka bi baro la wa bon yani ka don baro kɔnɔ n bɛ hakɛto ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a bɛɛ fo nin denba in kama ko n bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa n b'a dɔn an bɛ yafa yani ka don baro kɔnɔ an bɛ se ka bilasirali min kɛ an ka faamaw ye awɔ an bɛ mun f'u ɲɛna u bɛ ka taa ni sira min ye u kana janfa kɛ ɲɔgɔn na sira min b'u kɔrɔ u ka taa n'o ye allo naamu ne tulo b'i la Lasi allo Lasi ne tulo b'i la koyi wala n ko u bɛ sira min kan awɔ ni Ala sɔnna n'u bɛ ka taa n'o ye n'u m'u jɛgɛn kɔni a ka ca Ala fɛ u bɛ bɔda ɲuman sɔrɔ o ye kɔni y'an ka dugawu ye u ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ u kana ko mɛn n'Ala sɔnna bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko bɛ sa i nɔfɛ ko maa caman sara k'u ma taa nɔfɛ o kuma ninnu tiɲɛ kɔrɔ bamanankan kuma kɔrɔlen don kuma kɔrɔ don tiɲɛ kɔrɔ tɛ bilen mais voilà mais a n'a condition de don ni sa i nɔfɛ o y'a sɔrɔ i tun bɛ ɲuman sira kan ayiwa ni bɔra o ɲuman sira kan an bɛ sa i nɔfɛ cogo di
Asi o ye janfa ya. Ayiwa a ye nin ye sa o. Ɔ tɛ janfa ye, ni sa ye n'a fɛ o y'a sɔrɔ e tun bɛ sira ɲuman kan. N'Ala sɔnna. N'i y'o sira bila an tɛ sa ye n'a fɛ tuguni dɛ. Ayiwa. An ka faamaw an b'u fɔ bi an b'u fɔ sini. N'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye pour que an ka fɛɛrɛ in ka bɔ an kunna. I bɛ bolimafɛn kan de. U b'u sinsin fɛɛrɛ kan kosɛbɛ. Ayiwa. Fɛn caman bɛ yen. Sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ. Lati. Wala u ko ci ka bɔ yen u ka to ka nɔgɔ di sɛnɛkɛla bɛɛ ma. C'est ce que u b'a fɔ ko sɛnɛkɛla n'i y'a jate u b'a kɛ kɔɔri dɔrɔn tɛ sɛnɛ ye yan fɛ. C'est que n'i y'a jate minɛ aw ka fɛn ninnu bɛɛ bɛ bɔ an fɛ ani fini ani tiga ani ɲɔ. Bon ni kɔɔrisɛnɛnaw ma tila nɔgɔ la anw t'a sɔrɔ hɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ. Vraiment u k'o ko dabila ka nɔgɔ di fan bɛɛ fɛ pour que an ka bɔ nin gɛrɛ in kɔnɔ. Ayiwa. Ka to ka taa sɔmɔ ta ɲɛ kɔfɛ ka na o t'an yɛrɛ dɛ. Wala u k'u sinsin sɛnɛ kan kosɛbɛ ni constitution ye u ka sɛnɛ in kɛ base ye kosɛbɛ. Ni jamana ma sɛnɛ kɛ fo ka dugukolo meleke a ti fara ɲɔgɔn na hɛrɛ la. N'Ala sɔnna ma. Wala baarakɛbaliya fana bɛ caya. Lasi hakilina faamuya an b'i fo. An bɛ Lasi fo ka wale ɲuman dɔn a ye kuma barikama caman fɔ min ye dumuni kow fana olu ti basigi sɛnɛ kɔ sɛnɛ yɛrɛ fana a kɔkɔrɔdonna fana o ye nɔgɔko ye ko ka nɔgɔ kɔni o di sɛnɛkɛlaw ma walasa ɲɛ ka sɔrɔ a la. Ayiwa a ko n bɛ sa i nɔfɛ maa caman b'a fɔ i ɲɛnama ɲɛna i mana sa hali olu tɛ ye i ka janaja kɛnɛ yɛrɛ kan kuma tɛ ko ka taa olu fana ka sa i nɔfɛ i kelen pe de bɛ taa da wa nin baro kelen in kɔnɔna na o kibaruya in bɛ a to hakili bɛ jigin an ka auditeur dɔ ka kuma la min ni o ye an ka Kulubalikɛ ye Segu a ko a bɛ marabaw wele k'a fɔ ye ɲuman na k'a fɔ maa minnu bɛ tɛgɛrɛ jula i kunna a jalen kɔnɔna na n'a kɛra goman ye olu maa kelenw de bɛ fara i kɛlɛbaw kan ka tila ka wo ta i la olu de bɛ kɛ gɔngɔrɔ fana a filibaw ye i ma Ala k'an kisi o ko tɔɔrɔ ma a bɛ se ka dilan ɲuman na cogo min Ala k'an ci o ɲuman na walasa ɲɛ ka sɔrɔ a la nin b'a to anw bɛ don nin waati in na an ka marabolo sabanan na Sikaso ka taa an jɔ Wayɛrɛma 2 kɔnɔna na ka foli di musokɔrɔba ma ko farigan min n'o bɛ yen nɔ anw b'a bisigi k'a fɔ farijagabɔ don Ala k'a kɛ farijagabɔ ye yarabi an b'a ɲini Ala fɛ bi asura in don yɛrɛ kama Ala ka musokɔrɔba a to a yɛrɛ ye muso fila ta cɛ k'a f'i ye ko courage a ma nɔgɔn nka n dalen b'a la k'a fɔ ɲɛ bi sɔrɔ a la an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye Wayɛrɛma 2 kɔnɔna na 28 fu ni 8 fu ani 8 dugu kunkan ko allo o b'a to ne bɛ taa anw yɛrɛ ka gun kan n'o ye Bɛlɛdugu gun ye anw katikaw anw ka dugu ka ca nka nin waati in na n bɛ taa n jɔ Fani ne sera Fani min ye Koniba Jara ye a ka denbaya la n bɛ foliba di u ma Kɔjalani ni ye Kɔjalaninkaw fo Koniba Jara n'a ka denbaya a muso filaw min bɛ tali kɛ Jamako ani Sunkura Jana ko n'u k'u ma k'u Samakɛ u bɔra Kulubaliya la nka ko don o don k'u ka sujuru bɛ Jarakɛ ye ko n tɛ ɲɛ bɔ Sunkura la dɛ allo ale somɔgɔw bɛ di nɛgɛ kɛrɛfɛ ale de ko ne bɛ n sigi dɔrɔn télé la k'u ka ɲɛ jɔ olu la tan ko n ka ɲɛ b'u la n ko ɲɛ tɛ se ka b'u la ne ɲɛ bɔra olu la a bɛ kɛ cogo di k'a ka Kulubali la ka y'a dabila a k'a to ɲɛ ka jɔ a la ɲɛ tɛ se ka bɔ Sunkura la a bɛ fo Jamako n bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma k'u Kulubali allo somɔgɔw bɛ di ale taara nɛgɛ kaɲɛ kɔnɔntɔn sagaɲɛ 31 anw bɔlen kɔrɔ kɔ min ye Kɔjalani ka foli kɛ n bɛ taa Dion ka Dion cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ k'u bɛɛ fo allo somɔgɔw bɛ di allo i tɔgɔ ye di Ismaila Traoré ka bɔ min ka bɔ Aseyila yenkaw don ayiwa Traoré kɛ e ko cogo di an ka bi baro kan bon komi ne bɛnna kuma fɛngɛ la ayiwa komi an bɛ asura la bi nin don barikama in kama an ko an tɛ se ka taa n'an ma jamanadenw wele u ka bilasirali kɛ
e yɛrɛ fɛ i bɛ se ka duwawu min kɛ jamana ye ka bɔ an bɛ dingɛ minnu kɔnɔna na dala dumunifɛnw sɔngɔw ka gɛlɛn fariya wale tigilamaw u ye waatinin kɛ ka an sɛgɛn ayiwa ani gɛlɛya o gɛlɛya bi jamana in kɔnɔna na i bɛ se ka duwawu jumɛn kɛ kelen ni duwawu t'i bolo n'a sɔrɔ i bɛ se ka jamana marabaaw bilasira bɔda jumɛn de bɛ an bolo kibaruya jumɛn kan bi anw ye bi asura in ta nin ka kuma di jamanadenw ma o fana ka dɔ fɔ marabaaw ye awɔ adala an b'a yɛrɛ fɔ a diyara anw ye an ka faseliw la an bɛ duwawu kɛ n'Ala sɔnna Ala ka jamana Ala k'o duwawu minɛ an ye Ala ka jamanadenw hakili amin amina an bɛ min fɔ jamana marabaaw ye u k'u hakili to jamanadenw na naamu vraiment halisa an b'o fɔ an bɛ transition an b'a fɔ bon mais jamana in a ma nɔgɔn parce que sisan an bɛ yɔrɔ min na dala dumuni ni fɛngɛ ninnu n'i taara sugu la caman ma nɔgɔn voilà i bɛ se k'i ko filɛ o fana la dɔɔnin parce que o bɛ se ka kɛ an hakili bɛ sigi parce que dutigi filɛ n'i bɔra du kɔnɔ n'i taara fɛngɛ la i y'a sɔrɔ ko i bɛ min bila nasɔngɔ la ko vraiment k'a tɛ boli kɛ i bɛ baarakɛyɔrɔ la i hakili ma toujours kɔni an kɔni bɛ mun f'i ye dɔrɔn u k'u jija u bɛ baara la dɛ u bɛ baara la an ma jɔ o la mais halisa vraiment u k'a lajɛ awɔ vraiment ni dala dumuni n'olu sera ka nɔgɔya sisan vraiment ko tɔw bɛ u bɛ ɲa ɲɛfɛ voilà mais ni adamaden ni kɔngɔ bɛ adamaden kan dɔrɔn a ko a ma nɔgɔn voilà ko toujours an ka foli b'aw ye a ka faso jɔ la a diyara n ye assalamu alaikum wa alaikum salam k'i fo k'i wale ɲuman dɔn min ye dala dumunifɛn kunfɔlɔw u kɛlɛ ye ni maa bi fu a la ne buramuso Mariam Kone a n'a ka jakuluw bi fo sabu olu de ko su n'a gɛlɛyara ko a b'an ye a mana gɛlɛya tile olu de bɛ sigili kɛ hakili la sigili laban o kɛra ni waati in na bourse du travail kɔnɔna na min b'a to jamana bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na Mariam Kone n'a ka jakulu u ye bilasirali kɛ a la wa bi baro in yɛrɛ fana na a ma fɔ a kɔ a ka bɛ foli kɛ ka wale ɲuman dɔ kɛ lamɛnbaa ni filɛbaa bɛɛ lajɛlen ye ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la foli ko k'o di anw ka jamana marabaa ma n'o ye colonel Asimi Goita ye a teli la k'a sen don nin dala dumunifɛnw kun fɔlɔ u gɛlɛya la gɛlɛya fɔlɔ minnu n'olu kɔni bɛ an ɲɛkɔrɔ o ko kan a k'a b'a sɛbɛkɔrɔ fo la nka kabi Ala de wele Asimi sen donni min filɛ a la a kana na kɛ dalafɔ gansan ye ko ninnu u ka ye jamana bɛ wulikajɔ minnu kɛ k'a ka ye an ka nasasegiw kɔnɔna na ko bi diya ye kojugu o kuma denba ɲuman ko sɔgɔmada in na ko nin y'a ka foli ye info matin na an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma ne buramuso Mariam a tɔgɔya la ko nin ce u yɛrɛ ye nin ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ fasoko la i y'a kɛ i yɛrɛ ye n buramuso o kɔ min ye n denmuso ye a ye foli ni waleɲuman dɔ sɔrɔ ka di an ma a ka bɛ duwawu kɛ dalima a ka an lakana a ka min ye barika caman o kɛ anw ka jamana ba in kɔni o kan ka kɛ maliden kelen kelen n'a kan a ko Ala ka anw ka finitigiw la kana su ani tile a ko Ala ka asura caman caman fana o jira an na k'a bɛ de nouveau cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔw fo ko ne fa Yakuba Usman ayiwa ko a ɲɛ dɔn bi ale la o ye wajibi ye o ma fi sabu ne fa ye Yakuba Usman ne du fana den ye e ye a tɛna kɛ mɔdenya kulonkɛ la ayiwa komi furusiri mondialiw bɛ yen sisan mati ko cogo dɔ madame Ouattara Safiatou Kulibali Gabɔ k'a ka ne fa bonya sabu ale tanti ye ne a tɛnɛmuso ye ne du fana fa ye Yakuba Usman ye a ko bitɔ o cogoya la an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn mukan bi segi fu ni segi fu ani segi dugu kun kan ko allo somɔgɔw bɛ di alhamdulillah Mamadu i Diko katikaw dun an bɛ Ala tanu sɔgɔmada in na bibabu bɛ min kan anw bɛ fɛ Mamadu an ka bilasirali kɛ jamana ye Ala de bɛ da kunnandi dɔn mun bɛ se duwawu la i ka duwawu kɛ sabu kow ka gɛlɛn dala dumunifɛnw kumaw ka ca basigi ko kumaw ka ca jamana in yɛrɛ ko a caman bɛ yen n'a sɔrɔ bɔda min bɛ e bolo kibaruya min fɛnɛ kan nin dekun bɛ e fɛ n'an taara nin sira fɛ o bɛ kɛ nɔgɔya ye baro sigilen don nin na ɲɔngɔn kama bi k'an bilasira an bɛ duwawu kɛ Ala ka ɲɛ ka d'a ma ya Rabbi Ala ka jamana basi ami nka Abdel fanga ko de bɛ kan ka fɔ quoi i n'a fɔ jumɛn Mamadu u b'a fɔ ko dugutigiw de bɛ ka fɛnw gɛlɛya
an sila ko jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ gɛlɛya yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na jamana ɲɛmɔgɔ b'a dɔn parce que commerçant baw minnu bɛ yen olu ni ministre caman de ka baara la ɲɔgɔn fɛ ministre o ministre i ka commerçant de don donc fɛn tɛ se ka gɛlɛya cogo si la k'olu tɛ gɛlɛya bɔ fan dɔn donc u kana taa baga détail ma dɛ a denmisɛnnin ne yɛrɛ tagara sukoro ɲininkali kɛ kunu 14 heures wagati 7,000 ani 400 en gros 7,000 ani 400 aw ko sukoro kan tɛmɛ 120 nka e yɛrɛ bɛ se ka sukoro ta 7,000 ani 400 kana feere 120 na cogo di o bɛ se ka kɛ cogo di e yɛrɛ fɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn de la komi e ko ko butigitigiw a kana na da olu kun gɛlɛya bɛ commerçant baw de fɛ mais ɲɛmɔgɔw fana b'a kalama ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ne b'a fɔ k'o de fɔ quoi ɲɛmaw b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ grossistes de fɛ yen u b'u de fɛ parce que hali n'i y'a ye fana u bɛna mɔgɔ minnu fɛngɛ k'olu b'u bila ka mɔgɔw suit ka mɔgɔw ladon ka mɔgɔw contrôler n'i tagara sukoro ta sisan n'i sera u ka facture k'a la u b'a fɔ ko facture tɛ k'a la hali n'a kɛ cogo di donc reçu de b'a to a ka dɔn jɔn bɛ k'a feere a tɛ k'a la walima jɔn tɛ k'a feere voilà o de to a ka dɔn ni e y'a san jɔn fɛ yen n'o t'i bolo e bɛ taa mun fɔ ayiwa n'i sera hali ni sukoro tɔni kelen ta u b'a f'i ye ko reçu tɛ k'a la i b'a san n'i t'a san i y'a to yen n'o bɔrɔ kelen 7,000 ani 400 ni alajo bɛ se k'o feere 120 ayiwa donc u ka tiɲɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na u b'a dɔn an ka bɔ nin kɔnɔ quoi n'ala sɔnna Mamadu nin tɛ mɔgɔ si ka laɲini ye an b'a fɔ i Diko an bɛ katikaw fana fo i tɔgɔya la ne yɛrɛ den bɛ yen nɔ n'o ye Balo Kulubali an b'a n'a ka denbaya fo kɔrɔkɛ bɛ douane na n'o ye Fudenkone ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn kamarakɛ yɛrɛ fana bɛ douane na an ka foli bɛ a ye ka douane baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na sɔgɔmaden in na min ye baro ye Umar Tarawele Balabugu a k'a bɛ foli k'an ye asura caman bɛ Ala bolo k'Ala ka nɔgɔya an ye gɛlɛya min n'o bɛ jamana ko in kan ko Ala ka an dɛmɛ nka k'a bɛ bilasirali min fɔ anw ka farajɛ fanga ye o de ye k'a fɔ u b'a la ka wale min kɛ u kɛ a jɔ ko monopole a kana to maa kelen bolo ko juraw ka ca jagokɛlaw ka ca mun na k'u tɛ chance di dɔwɛrɛw ma olu yɛrɛ fana ka taga minɛnw ta ni kana ni a ye wa k'a bɛ min kɔni wajibiya sanniyɔrɔ la o de ye i kɛra grossiste ye o i kɛra détaillant ye o maa mana sanni kɛ u ka a lajɛ ni ka reçu kɔni o di k'u bɛ kow kɔni olu sɔn nɔgɔya min fana bɛ tali kɛ anw ka dala dumuni fɛn sɔngɔw kan ka lakɔlɔsi minnu fɛ ka tɔbɔtɔ n'o ye DNCC ye k'u man kan tɛ k'u sigi fɔ sɔngɔ ka kɛ hali y'o ye ni ka wuli olu ka ci de ye ka wuli k'anw ka dala dumuni fɛnw k'u sɔngɔw lajɛ o kuma k'u ka wuli ka contrôle kɛ a kɛ waati la waasa an bɛ dingɛ minnu kɔnɔna na an kana to ka bin o dingɛ kɔnɔna na Tarawele kɛ ka bilasirali ye ni ka bɔ Balabugu an b'a fɔ ka a wale ɲuman dɔn mukan bi segi fo ni segi fu ani segi allo an sɔgɔma Adel somɔgɔw bɛ di Tɛrɛzu la i tɔgɔ ye di ne tɔgɔ Musani Konatɛ ka bɔ Filadugu Banankɔrɔ Filadugu Banankɔrɔkaw dun baasi foyi t'o la Adel i Konatɛ nba nse a diyara n ye n bɛ fo i ka baara la ka lamɛnna bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna ne kɔni bɛ dugawu kɛ jamana in de ye an bɛ diɲɛ min kɔnɔ Ala k'an bɔ diɲɛ kɔnɔ an filɛ babu min kan ye ne bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma amina rabi Adeli an bɛ ka min bɛ ka feere kɛ u tɛ ka feere kɛ jamana wɛrɛ mɔgɔw ye u bɛ ka feere kɛ malidenw de ye ko in juguya yɔrɔ min na ne kɔni t'a dɔn mais a juguya yɔrɔ min na u ka sabali k'a fɔ ko u bɛ ka feere kɛ maliyɛn ɲɔgɔn de ma n'an y'o dɔn ni Ala sɔnna ma a ka ca Ala fɛ gɛlɛya tɛ bɔ kow la ne bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana Ala ka basigi ayiwa i Samakɛ o ne ka foli ye n bɛ lamɛnna bɛɛ lajɛlen fo Adeli ka Filadugu Banankɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna i Samakɛ nse Konatɛ i dɔ wɛrɛ nin diyara n ye an bɛ i bɔdugu bɛɛ lajɛlen fo anw fana den a ko k'a taara bɔ min ye ne balimakɛ la Somane ko k'a b'an fo k'an waleɲuman dɔn asura caman bɛ Ala bolo k'Ala ka nɔgɔya an ye k'an ka dugawu kɛ an ka jamana ye an ka dugawu kɛ an badenw ye an ka dugawu kɛ an sinjiw ye an ka dugawu kɛ an ka denbayaw ye furancɛ fanga k'an ka dɛmɛ
kunungo ko atara bone balmakela no Ismail Samake akaka fuli babe aye ko alaka sugudia kabi fuli ke sigu bela jelenya abibele ko bela jelen fuka kati bela jelen fu Herman Sangare ni yaka abataki ambe Herman dijifu kadimba yaw bela jelen fu dante fuli mina kakwa alenye minye madoyi dadu anga barola ka fuli ka anye ambe gole ya mina ni nye malikono nana koni nye fere do yemma do bulu mamuno nolu koni ngania ode ye francha fanga ka kulufinya ya ka bisi basa o kuludi ka ciye ni nye o kuma ka be wili koni ubla maraba kelen noma o ka wuli ka jobela jelenke ka kuma nyonyo ke ni anga sorobo so bawye wala sa jamana nyi koni akatu ansa ko yalla nga ka dambala ka fo jamana mbilu mulamba kati bi ka jolembito ben shirifu jabati ni yale da kono kanye ka bokati medin amba fu ninka akunyumando on bitane ka karafe fanfe ni mabe no yeni sogoma na ani sogoma Samake na jore ko kunungo so mane tara builake Herman Herman abura kuno ako ka fuliki na repo ga barba da yala na la sona ma bismillah abro ko wal yala kambe sogoma adi aranye Ibrahim kuno secteur gumre grand bugla ko camera de but bon jamana yo kono do ko ro pingle lumbe no madala ka to on ka jamana ko be to ni do ko do ore kama metna do ka ko aywa boda dama ala ko ikate me tramu no se ni to no se ni de la soro ko no be tla ka te dama maka delika ka ya pa no wal maka tramu ira ila ko on ga ala istramu fo fiti ni e obla ni do ko madara ni ala ni gato ujabi Ismail dungo ku mana kono ganto go kika do ko dali manyambi like jigi sema la kate biko kramo ku bana ni do ni am dabala sunu klebe chartu de halib menna naiwa do tete ron ko tuwa min kadi hukum min kadi to kono ka do peti ala mo tete do bela o to la tinga baw ala ko chartu de do ujabi la alebulu ne fa ka ne do ke tuwa do kan o do wona pita roshi ko ko mi dala ma gadro me makma ko aywa wa nga boda di wala sa nyaw ka soro aw jamana ko ina kacha sam pisala wala ma al nyinga ko ni upe ko ame to ko jamana ti joni ten kama jamana be joni sen saba dronde mo ko ni na fulu ani baraken na ko ma ko nyinga ko na pe wala ma minga fani upe o mo ko de ni mo ko ina ma so ka pla parala la chita la igana to ala do atunda ko wa para ke no lu be utiliser kanyi an wa jamana kono abiye ka foko yoro mun kan ka timo ko ma ka doniya no ka sin ko la kama ali shinu so ma utiga ka jola ambo doni strachemo ali ko nguru na organiser ka mo ta proba ta la ya famba do awo ba proba ta kala de barake wala ta jamana dun ga sala la secteur pe kono yi la kana ko ta yi kana ko ta yi ne kota ainsi de suite après au togo de la quoi o de kama ne be to ka fo ngo plongo ngama o tam ko ngo sala ko mate en fait ko ba o pratique mu fleni o banga jamana kono ali sini so ma o madabla min dale mboka wi jamana ni ata ambe nyon sura fem na o sharia ni ame balo re ka taigi ka tri mo ka abe fo ma ko habitation atinya to wa shila ko sharia o ta ani nyoche me shara mun tale mo oni nyanche wala sanga tira dikan la kono ba shara ta kunu dro wala sa ben client de kasa bati ani nyanche ta bur kara garantir la paix quoi ni o shara mun ta ni de la wala ya tukut an kan ko shara ko kalfa mo mun na ulu be o shara wala wala ani nyanche tukut ni different do na ngam ko yakko ni grado na ni mo che atigi wartigi do wal ma fantan do ere wartigi wal ma ye fantan o kiruba ti ani nyanche tukut ni mali tabi dugulu ko raw famo be bi fondan ka ko dugulu no la kiri abe santan duru ka be la ka ja famo ne setula o jamana be o tablo mun ka ko ka do ko o do ti taroshi o Ismail namboro ula iye ni mi fo ni be namboro yoro lambal make ne be fe ka mi fiye iye ni mi fo hakan ni mbe ye jamana gele yawi an so na maka fo nunun de kumbe fo fura ka sora ala
nga min ke me ka bedda gwani wati na o dala dumuni fon songo ko yegele yayi aw yere fi karaba abitugo di Ismail ebsika boda de jumene di amma wala sa dala dumuni fon songo anga se ka soro kule bay make bon boda no di no ro ina ti do ko ba nga fon ngonte do ke ro bala awo mi fe ka bla sala ke boda ko la o ba ni ay an ga jamana ko no sambina alhamdulillah kan ko wati do la Allah kra shin kele san ko samya be do sangi de bina wa mali ni ata di bulo faraw be anga do ko kan ji o so anga do ko jukro tan to to ami dro we ka musakaw bo ka nyeshi sene koma forage ka se ka clôture na mokel maraîchage wo ka développer ma ko ben ga wuli no ko fay ko no che kata o di na ko sene lawni fo se law ma dro ka baraka o kitugo la amma ko tale angre la don sene be yirwa so ba be ke ni anye sene ke akitugo la so to mbala jew de ben ko o kan ga ba o tema détournement de que demande mo ko lemete ga milliard détourné parce que milliard de détourné be se ga forage 45 ko di mo tama mo be se ga maraîchage ko jaba ante ko le ola ante ko na ko fenra ola ante ko le dum no fena bref quoi o kan ba o de ma wala maka ko into o to wala o chenete kan ci da importation ka tout importer quoi donc faut se ginga ke ayere kan na ko lu ka blatinga ka to san ko fe ka ika musakaw bebo la ko ka kala ko no sori jamana ko ali bi chesir de beke ko no ko fere beke tugo di wala sa balo be tan ko fe ngala wala sa on ko soro ngala kasro o fere be clean de kanga system ka an refa wala sa ka sene developper ko o to wan kan te kanga do de ko ala ka balo ko no mete do ko ko no ibado manifin yere ka keta ye minye kuma dola abise ka pan sako I hakli kan iti abela jelenye ma angana beto idun wara bolo ede sigile nyebe ala ma mi nga keta do no soro atika ke angana beke ba minenyi angana beke nsakuti ala minenyi mmakoti kula angana beblo minen kono Ismail mi nyembe ala na fura be bulu anga dama bay na dira ama o la ala fota wera una soro o de kama nyini kene na nyongo sigi Ismail bo adola ameto wo vale baro da kunda no la ngo amena dunga foko jega be jila jega ti jila jega bala ka koro bo mamu me fo ni radio kan Ibrahima be to ga ine ko leski ko jabana baraba ubala me wamba do fene nyebi ka sora la Ismail adal ikana kalfi tamara ke ika do la baro kun kun be ma ko be do ngaso ko no be ni ka bana ko lawli ko na nous sommes tous pratiquement dans la même localité c'est une zone à 60-50 km de Bamako il est à sur le de la boulot à Foro c'est pas une moitié de Kolola mais il tient à beaucoup ben quand tu sais qu'à Bamako noche quand c'est un gros bassin yanké mais quand au dit allez vous laissez vous là pour que mon gars Sénégal quoi il tient à beaucoup tu sais qu'à quoi ne valma ke ne ba do fam ya chama sur la na wati edoke aywa abi fo isamake bawa ko to ne tigi mo ko jamana me chenra la ni ne ka yeto do ne alaka afam ya jogo nyuma ndama alaka kle amina rabbi samage alaka dogo ja abe Ismail foka Ismail wala nyuma ndo alibi ke anga mala bay ne ga juru sira fe so ma deyina e bataki kile ambo ke ni ka seka kene o kunje o ye ne re ka sotigi no ye shaga jara ka bo baginda sunugu ba akabe fulini wala nyuma ndo soro kadi amma dugu ngangu kanu bo ko ku fu keren ni nyala ni niveau barakela ko ko bela jelen fu ashura chama kala ka di amma ako chenka kuna nga chen ye chen di fa ka fo maraba o kanga do ka fo ubala ka tachugo min koni oke eni senekela uye uti anyumanye mi senekela jigi uye angere ko ye ko be subvention ko mi fo ulu koni ulu ma subvention koni ayi angere ko la sabu angere borokile ulu ba soro wa ulu ngulala baginda sodugo ba o kuma na subvention ti ula akaba nyini uka ko fleke mimba tu senekela ubisika noko soro wala sa ku kan no ya aywa mbe do udunke mbado chama fora kenenka chama fora onga alisa chama mbini no munun kan ka fo jamana dun jamana marabanu nu uluti ke fosini on jamana dunte ande bu udembe deme sabu ubi onde ka barala nubi ka ke ake chugo nyumana ambu dembe deme anyumambi soro chugo mi o nubi ka ke alisa na ansa ko te mununye ambe wuli ka joke wala sa ansa ko bisika soro chugo mi na saria kono nana ani ben kono nana o wuli ka jo ulu bisika kebla sala lina nyongo yi aywa bi kunyo uda doye sabu bi ashura ye dumba do on tisika asgiti ka soro on ma e jamana dun yere fana nyininga do ye do wuke on ba bisiki ka fo o do wuke ba o ye dakuna nduye kala ka do wu bela jele mine faso ye akamine jamana dinkilinkili na bela jele nyumana
o munu yɛrɛ fana ye bɔdaw di an ma an b'a bisigi ka fɔ jamana marabaw y'a faamuya fana ala ka bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in taɲɛ o kibaruya ye o la bi sɔgɔmada in na n y'a daminɛ ni diinɛmaw u foli ye n bɛ foli laban o diinɛma kelenw na nka sani n ka diinɛmaw ta n bɛ taa trésor la ka tanti Awa Jalo ka a fo ka foli di monsieur Keita ma monsieur Traoré ka foli k'a ye Senika Dumbuya an bɛ Mamadu Dumbuya k'a yɛrɛ fo ka trésor baara la kelen kelen na bɛɛ lajɛlen fo sababu ɲuman ale tɔgɔ la n'o ye Imam Sangare a tɔgɔ ye an bɛ segin ka diinɛmaw k'u fo diinɛma o diinɛma n'o bɛ Mali kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen folen don Adel fɛ n bɛ foli di tonton Racine Salma ko ala ka kayira kɛ an n'a ye ka foliba k'o di Ustaz Samba Jara ma 1008 la Ustaz Abdul Karim Kuni n bɛ a fo 1008 la anw ka sedaw n b'u u fo n'o ye Aisha Dabitawo ani tanti Maria n bɛ foli di u ma madame ABD koro ko k'a kɔnta a sɛnbara ka foli k'a ye Chateau Fitini an ka foli bi a ye sababu ɲuman ni o ye anw yɛrɛ sigibaw ye yan Musabugu yan k'u fo anw ka alimamiba n'o ye Imam Abdul Karim Sangare an b'a fo ka musokɔrɔba fo n'o ye Ana ye ko ala ka kayira kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye asura in bonya n'a karama ala ka di bɛɛ ma Batɔma ci ye juru ye furu sirila yan ni nɔ sibiridon renouveau kɔnɔ furu sirila ko k'a fɔ Mali kɔnɔna muso illégal serew fɛn fɛn bɛ Badara kɔ ABD nɔfɛ ko bɔnbɔn nana u ka furu siri woro ko Mali muso ninnu k'u wasa don bɔnbɔn na ka bɔnbɔn mugan o chocolat fana b'a la minnu ti bɔnbɔn fɛ u ka chocolat ta k'o ka timi nka ABD ko k'a to a kelen bolo tanti Asan Kamara Burkina a ye cɛ ko in a y'a ŋaniya kabiri Burkina k'a da sigi ayiwa k'a ka furusiri minɛnw ta ka bɔ Burkina ale yɛrɛ de nana ni cɛ ka miiri kɛ vɛsi ye ka na ni a fa ka gulokiba ye ka na n'a ba fana ka gulokiba ye ayiwa u ka kɔɲɔ yɛrɛ fana dara nana n'o bɛɛ lajɛlen ye kow cayara o tuma na Mali musow k'aw ka kɛ asura yɛrɛ bonya n'a barika kama aw ka ABD to a kelen ye ci ye juru ye ne kɔni t'an kɛ ci lase nka ne b'a dɔn ne bɛ bɔ nɛgɛjuru in kɔ kan ayiwa ni kuma bara kɔni a ma nɔgɔn telefoni na kilikili kala caman kɛ ayiwa ala k'a faamuya cogo ɲuman di an ma an bɛ dugawu kɛ Asan Kamara n'a ka furucɛ ye k'ala k'u ka furu kɛ furu tutu ye nka minnu fana ma jɛ Mali kɔnɔ yan ayiwa aw bɛ se k'aw kunkan wuli a négociation bɛ kɛ Batɔma Kane fɛ yen an bɛ baro ka datuguya ayiwa n dajuru minɛ na min ye madame Traoré Batɔma Kane ale fɛ an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn Awa Tafili Ture ale tun bɛ réalisation ni cadrage la baara ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sigi régie sanfɛ min ye lagare ta cɛ lagare Jara Kolobakari a ye baaraw kɛ an b'aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn ko ala ka sababu ɲuman kɛ an bɛɛ lajɛlen ye ni ala sɔnna a ma sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni dugu kunkanko kan nka bi 20h ye kunnafoni lakika ye n b'a dɔn gafe tɛ yen bi nka kibaruya min mana na kɛ renouveau kan an na jɛ k'u lajɛ kununko an ka karamɔgɔw k'u ni ce u yɛrɛ ye n ye tɔgɔ kura yɛrɛ sɔrɔ ko label de wa mabel de n'a fɔ karamɔgɔ ye k'a ni ce nka nin fana bɛɛ ye Adel tɔgɔ ye n tɔgɔ ye Adel ye n jamu ye Samake shukran ala ka tile ka yira